لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل توحيده حقا على العباد وشرع أركان دينه تحقيقا لهذا المراد، واقتص الحج من بينها تذكرة ليوم المعاد، وامتن على الحجاج الذين اختارهم ويسر لهم إفادة عليه دون سائر العباد، وأزكى صلاة وأتم تسليم على خير خلق كلهم عبد الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم أشرف من أهرم ولبى وطاف بالبيت والسعى ووقف في عرفة وبات في مزدلفة ومنى وهلك الرأس ورمى جمرات وانهر الدماء صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن لسنته اكتفى وبهديه اهتدى. بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس خالصا لوجه الله الكريم، وأن يجعله مقربا إليه، وأن يعيذنا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أملا من كلا بلا جلين فو كبلا جلين بركدا أنكلين غوغا تنغنيني الله سبحانه وتعالى في كابو شيطان تورما أنغني إميشوين أما سيغني الله سبحانه وتعالى توقع بركة ماي أما دامني ني الله سبحانه وتعالى أتوقع كروتا لمباني أمي سولي تياما أمو نيني أنغا تشيدين باني نوي على كرام محمد صلى الله عليه وسلم أكو تنومي مساباني علي ديا أكيلي بانشيا ayo tiɲɛtigiya a ka bato bɛɛ lajɛlen na, ni ka tila k'a ka diinɛ o jɔsen o ngolomaw ni k'o kɛ tiɲɛ ye a ka laɲiniw ye, ni ka tila ka hiji kɛrɛnkɛrɛn silamɛya jɔsen tɔw cɛ la alikiyama jɔn don mɔgɔ se ka hakili jigin ala la, ni ka hiji denw ni ka hɛrɛ k'u ye, a ye minnu sugandi a n'a ye hiji nɔgɔya mɔgɔ minnu ma k'u kɛ jamakulu ye ayo a ka jɔn tɔw cɛ la. A ko kisiw la saniyalen ani sɔlatu la dafalen an m'o ɲini danfɛnw na belebele ye n'o ye ala ka jɔn a n'a ka ciden ni muhamadu ye ma o ma ayiwa ni e de ye naamun ta walima ni e de ko labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Alakira de ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan, ani maa o maa bɛ tawafu kɛ, ani n'i bɛ tagama sɔfa ani marwa, n'i jɔra arafa, n'i sira mina ani muzdalifa, hiji kɔfɛ n'i y'i kunkolo di, n'i ka sitanɛ bon, n'i ka joliw bɔn, alakira de ka bon Alahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ la ka tɛmɛ nin kɛbaga bɛɛ lajɛlen kan. Ala ka sɔli caman ani kisi caman ala k'o jidi alakira kan, ani mɔgɔ minnu b'a ka suna nɔfɛ ani mɔgɔ minnu b'a ka kanda nɔfɛ, ala m'an fara olu kan. A ko kuma tɛmɛnen kɔfɛ alisilamɛw an b'aw fo ni alisilamɛya foli n'o de assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. A m'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni émission min filɛ nin ye, émission in bɛna boli ayiwa ladilikanw de kan. Émission in bɛna boli an bɛna don kalanbulon dɔ de kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko madarasatu wikalatu nurul huda, ko nurul huda agence o kalanbulon. Ni émission in bɛna boli o de kan bi jumadonya in na tubabukalo tile 18 an bɛ jabarani min kan o de ye 9 TV. Ni ala sɔnna ma k'a ta nin juma in na, juma o juma sa ɲɛgɛ kaɲɛ 15 n'o tɛmɛna, an b'a ɲini an balima silamɛw fɛ a ka gɛrɛ a ka jabaraniw na, a k'u bila 9 TV la. A bɛna a balimakɛ a n'aw denkɛ a n'aw ka gɛrɛwokɛ a n'aw karamɔgɔ n'o ye imam
masire baba sila n'o ye sanfili juma misiri o alimamin do a bɛna ka ni émission yi a bɛna a lamɛn ni Ala subhanahu wa ta'ala sɔnna ma. A ko émission yi a bɛna boli mun kan? A bɛna boli hiji o kadara de kɔnɔ. Hiji min n'ale ye alisilamɛya jɔsen 5nan o de ye hiji ye. A jɔsen fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ ani 2nan ani 3nan ani 4nan hiji bɛna jɔsen a bɛna 5nan de la. An b'a ɲini Ala fɛ nin sigi in Ala k'a kɛ Ala ka sigi ye. Ala ka sigi in kɛ Ala subhanahu wa ta'ala jati o yɛrɛ ɲinini kosɔn. Ala ka sigi in kɛ sababu ye ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ka an surunya Ala subhanahu wa ta'ala la. Nin sigi min n'a bɛna boli ayiwa diinɛ kibaruyaw kan an b'a ɲini Ala fɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi minan nari ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma. A ko silamɛw a ko sanatahaddasu fi hazal majlisi bi iznillah azza wa jalla an ba'di wasaya usi biha nafsi wa usi biha ikhwani mimman arada an ya'umma hazal bayta al harama mimman arada an yahujja nahnu bihajatin ila mazidin min at-tawasi wa tazkiri an-nufus mimma yuslihuha wa yanfa'uha. Ako amina kuma an balimaw fɛn jumɛn kan ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye ladilikanw de do i n'a fɔ alisilamɛya baara bɛɛ lajɛlen ladili de do. Ala y'o de fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam. A ko fazakir inna fati zikra sayazakaru man yaksha wa yatajannabuha al-ashqa. A ko Muhammadu a ko hakili jigi kɛ. A ko hakili jigi a bɛ maa nafa maa min n'a bɛ siran Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ. A ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ hakili jigi ma maa min ni ale bɛna don ayiwa tasuma la. Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi a ma. A ko ni ladilikan ninnu ne bɛ n yɛrɛkun fɔlɔ ne min bɛ ka kuma aw fɛ n bɛ n yɛrɛkun fɔlɔ ladi n'a ye. Parce que alakira b'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam. A ko al ulama'u warasatul anbiya. A ko dɔnnibagaw ani karamɔgɔw ani alimamiw aw de ye kiraw tiɲɛtaba ye. Wa fo kiraw jogo ka ye aw yɛrɛ fɔlɔ la fɔlɔ. Fo karamɔgɔ alimami dɔnnibagaw aw bɛ kuma min fɔ fo aw de fɔlɔ k'a kɛ aw de fɔlɔ k'a kɛ a kɛbaga ye. O de b'a courage tɔ don maaw la. O kuma ladilikan in m'a fɔlɔ n yɛrɛkun na fɔlɔ. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ani n balima jumɛnw de ko don? N balima minnu ni Ala subhanahu wa ta'ala n'a ye hiji latigɛ olu ye ɲinan san in na ani minnu fana n'u ye hiji kɛ agence Nurul Huda fɛ ka tɛmɛ n'u bɛ ka dɔwɛrɛ fana labɛn ladilikan in bɛ ɲɛsin olu ma ani silamɛ kelen o kelen i taara Nurul Huda agence fɛ o walima n'i bɛ taa agence fɛn o fɛn fɛ o ladilikan in a ɲɛsinnen don bɛɛ lajɛlen ma. Parce que anw hijidenw anw mago bɛ ladilikan caman de la yan'an ka bɔ an faso la ka taa Makan. Anw hijidenw anw mago bɛ ayiwa walanda caman de la yan'an ka se Makan. Parce que Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye a ko arifuni kabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. A ko an ka ale Ala subhanahu wa ta'ala dɔn fɔlɔ yan'an ka bato. N'i y'a ye bato gɛlɛyalen don mɔgɔw ma, n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka bato kɛ u t'a ɲɛ dɔn, u ma Ala yɛrɛ dɔn fɔlɔ. O kuma Ala dɔn de ka kɔrɔ ka tɛmɛ Ala bato ye. O kuma hiji ɲɛɲinini k'a dɔn o de ka kɔrɔ Makan ta ye fɔlɔ. Fo hijidenw k'o de faamu yan'i ka taa Makan. I b'a dɔn Makan yɛrɛ Makan ye mun ye? N kan ka taa mun kɛ Makan? Hiji yɛrɛ min ne bɛ k'a kɛ hiji ye mun ye? Fo mɔgɔw k'o de dɔn fɔlɔ. Donc silamɛw Ala ye hiji nɔgɔya mun walima aw minnu b'a fɛ k'a ka maaw bila ka taa hiji la ko ladilikan ye ko hiji tɛ surprise. Baara caman bɛ se ka kɛ k'a bali mɔgɔ la mɔgɔ sɔrɔ a tigi ka se ka nisɔndiya. I ye den sɔrɔ sisan i b'a fɛ k'a tɔgɔ da ayiwa mɔgɔ dɔ la i t'a su da la. I b'a to denkuli yɛrɛ sɔgɔmada o kuma ni den tɔgɔ welela ayiwa mɔgɔ si t'a kalama ko n ye n den tɔgɔ da karisa la. Mais hiji man ka k'o ye i n'a fɔ sini ye Makan ta ye ka n'a fɔ mɔgɔ ye bi ko karisa i labɛn n y'i ka papier bɛɛ lajɛlen labɛn n y'i ka billet ta n y'i ka agent de poche n y'a bɛɛ lajɛlen labɛn sini i bɛ taa Makan. Bon ni e hakili la k'i ye ɲuman de ka a tigi ye k'a sɔrɔ i y'a jugu de ye. Parce que hiji man ka bali mɔgɔ la, hiji kan ka suda mɔgɔ la,
ibe mɔgɔ min bila ka taa hiji walima min bɛ taa hiji kan ka hiji kan ka labɛn de fɛnɛ. Émission in sigira n'o ye madrasatu wikalatul nurul huda o kalanbulon a sigira nin de kama. A silamɛw f'a k'a dɔn fɛnɛ yan'an ka se hiji yɛrɛ fɛnɛ ma, ayiwa silamɛya baara tɔ caman fɛnɛ bɛ yen minnu kɔnna ni hiji ye, minnu kɔnna hiji ɲɛ. I n'a fɔ an bɛna an da se an ma, an k'a dɔn k'a fɔ an ka diinɛ in yɛrɛ n'o ye silamɛya ye, a jɔsen ye 5 de ye. Buniyal islam ala 5. Alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam, a ko an bɛ diinɛ min na n'o ye silamɛya ye, a ko a jɔlen don pied 5 de kan. O pied fɔlɔ o de ye tawhidu ye, n'o ye ala kelebanciya ye, n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ min bɛ taa Maka f'a k'a sɔrɔ a tigi ye silamɛ de ye. Mɔgɔ min bɛ taa Maka f'a k'a dɔn a tigi ala kelebanciya o sabatilen don a dusukun na, ala kelebanciya sabatilen don a nɛn kan. Min bɛ taa Maka fɔlɔ f'a k'a sɔrɔ i dalen don ala k'a fɔ ala ye kelen ye. Min bɛ taa Maka fɔlɔ f'i dalen don ala, alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam o de ye ala ka ciden ye. Nin de ye hijiden, nin y'a ka labɛn, nin de y'a fɔlɔ ye. Mɔgɔ min bɛ taa Maka walima min b'a fɛ k'i ka mɔgɔ bila ka taa Maka, i kan ka walanda fɔlɔ min di a ma, o de ye tawhidu ye. O de la caman bɛ tawhidu fɔ, o tɛ tawhidu dɔn. N'a fɔra ko tawhidu o de ye ala ka keleya ka ye adamaden i ka baara bɛɛ la, i ka bato ala ka kelebanciya ka yala, i ka dumuni, hali i ka baarakɛ yɔrɔ, i ka service, i ka société, i bɛ baara kɛ jamana de walima i bɛ baara kɛ i yɛrɛ kelen de ye, fo ala ka kelebanciya ka ye a la. O kuma hijiden kan ka surafana fɔlɔ min ta, a n'a kan ka walanda fɔlɔ min ta, o y'o ye. N'an tɛmɛna ka bɔ la yan'an ka se hiji ma, tawhidu tɛmɛnen kɔfɛ, silamɛya jɔsen 2nan as-salat wa ikami salat. Ala ko k'an ka seli jɔ. Nin ye kumakanba de ye. Ala tun bɛ se k'a fɔ k'an ka seli o, mais ala ko de k'an ka seli de jɔ. O kuma an ka seli jɔ, o ye kumaba de ye. O kuma seli jɔli ye jumɛn ye? O kuma seli i kan k'a labɛn de. Ale ye silamɛya jɔsen 2nan ye, mais ale de fana ka gɛlɛn, ale de ka bon ka tɛmɛ jɔsen tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Maa min b'a fɛ ka taa Maka, walima n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa Maka, ni ladilikan in bɔra wikalatu nurul huda yɔrɔ la k'a ɲɛsin ma, min bɛ taa Maka fɔra a k'a sɔrɔ i bɛ seli ɲɛdɔn, a k'a dɔn i bɛ seliji dɔn, seliji tacogo dɔn, i bɛ seliji farida dɔn, i b'a sunna dɔn, i b'a mustahabu dɔn. Fɛn minnu bɛ seliji tiɲɛ, a k'a sɔrɔ i k'olu fɛnɛ dɔn. Seliji ti ɲɛ fɛn minnu kɔ, a k'a sɔrɔ i b'olu dɔn. A k'a sɔrɔ seli yɛrɛ fɛnɛ i b'a farida dɔn, i b'a sunna dɔn, i b'a mustahabu dɔn, i bɛ kabila dɔn, i bɛ baada fɛnɛ dɔn. N'i nana sɔrɔ ayiwa alimami ye seli daminɛ, dɔ tɛmɛni i kan, o kan ka sara cogoya min na, i kan k'o fɛnɛ dɔn. Parce que n'a fɔra k'e ka taa Maka, e ka taa tawafu kɛ, n'i ma seli ka tawafu ti minɛ o. N'a fɔra i ka taa Madinɛ ka taa ziyara kɛ ka t'i ɲɛ da alakira kan sallallahu alaihi wasallam, ne ma seli a ti minɛ. An y'a ye hijiden dɔw bɛ bɔ yan nɔ, u bɛ taa Maka, u ti foyi dɔn seli kibaruya la. Seliji yɛrɛ, u ti se hali seliji yɛrɛ tacogo la. Donc ni e y'o mɔgɔ nation hiji walima o mɔgɔ nation wulila ka taa Maka sisan, a ka baara kɛra sanjikɔrɔ wɔsi de. Nurul huda t'a fɛ u ka hijiden sɔrɔ. Nurul huda t'a fɛ u ka silamɛsi sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Nurul huda t'a fɛ mɔgɔ bɛ ayiwa hiji Nurul huda fɛ, an t'a fɛ nin defo ninnu ka ye an ka hijiden si la. O de la yanni k'an bɔ Maka yan, Nurul huda b'a fɛ k'a ka hijiden bɛɛ corriger, k'a ka hijiden bɛɛ former, k'a ka hijiden bɛɛ kalan. Silamɛya jɔsen 5 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na, kɛrɛnkɛrɛnnenya hiji yɛrɛ cogoya bɛɛ lajɛlen, Nurul huda b'a fɛ a ka hijiden bɛɛ u ka faamuya sɔrɔ nin na, u ka sɔrɔ ka wuli ka taa Maka. N'o kɛra u ka hiji bɛ kɛ alhajjul mabrur ye, i n'a fɔ alakira y'a fɔ cogoya min na sallallahu alaihi wasallam, a ko alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'u illa aljanna. A ko hiji sumalen hiji jumɛn ye?
hiji min jara ala ye ni ala y'a minɛ a ko o sara ye alijinɛ de ye o ja hiji wɛrɛ fɛnɛ bin ala tɛ mago tɛ hiji min na b'a fɔ ma ko alhajjul mardud hijira sisan i ka hiji u y'a segi i ma ala ko k'ale m'a minɛ walima e taara magan sisan e ko labbayika mɛlɛkɛw b'i jaabi karisa la labbayika wala sa'adika ala ko k'a t'i laminɛ wa k'i kunna man di parce que i ka préparation ma ɲɛ e ma labɛn hiji kama fɔlɔ donc an b'a fɔ hijidenw ye u ko hakili to nin yɔrɔ ninnu na u ka seli matarafa u ka seli ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ seli yɛrɛ min filɛ nin ye makan de seli yɛrɛ baraji ka bon makan ka tɛmɛ fan bɛɛ kan parce que n'i taara makan n'i ye farida kelen seli ayiwa alikaba misiri la o b'i bɛn misiri tɔw farida 100,000 ma mais farida jumɛn ko don farida min ayiwa n'a dafara selibaga min n'a ka seli ɲɛna n'i ye farida kelen seli alikaba misiri la n'a minɛna o b'i bɛn farida 100,000 de ma n'a ma ɲɛ dun a kɛra fu ye dɛ donc hijidenw a y'a hakili to nin yɔrɔ na ani an minnu b'a fɛ k'a ka maakɔrɔbaw bila ka taa hiji la a y'a hakili to u ka selikow la parce que caman bɛ bɔ burusi kɔnɔ walima togodaw la u bɛ na i b'a sɔrɔ u tɛ foyi ɲɛdɔn seli la i b'a sɔrɔ ala dɔw yɛrɛ tɛ seli denkɛ kɔni nana bamakɔ dɔrɔn ala ye nafolo nɔgɔya a ma dɔrɔn a hakili y'a ye mɔgɔw b'u faw n'u baw bila ka taa makan dɔrɔn ale fana y'a fa n'a ba wele ka na ayiwa n bɛna aw nisɔndiya n bɛna surprise k'a la n bɛna aw bila ka taa makan k'a sɔrɔ u tɛ seli yɛrɛ dɔn silamɛw kɔni don mais i b'a sɔrɔ u tɛ foyi ɲɛdɔn seli la a silamɛw ye baara fu de ye nurul huda ti jɛ n'a ye u ka hijiden si sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya na a ka hijidenw yɛrɛ o de la a ye nin émission yi a y'a sigi k'a tɔgɔ da ko madrasatu wikalatu nurul huda ko nurul huda kalanbulon hiji kan o kuma a ka hakili to nin yɔrɔ in na n'o bɔra silamɛya jɔsen 3nan o ye jaka ye a silamɛya jɔsen 4nan o ye sun ye mais yanni ka se magan fo k'a sɔrɔ i ka tawhidu ka ɲi i ka seli ka ɲi n'ala ye nafolo d'i ma a k'a sɔrɔ i ye jaka bɔ n'ala ye kɛnɛya d'i ma a k'a sɔrɔ i ye sunkalo fɛnɛ sun o kuma o tigilamɔgɔ de bɛ sɔrɔ o de labɛnnen don hiji kama o tigilamɔgɔ de kan ka taa magan mais tawhidu tɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min tɛ seli a tɛ seli matarafa n'a ye seli fana seli a hakili tɛ lansara ye n'a ye fitiri seli a hakili tɛ safo yɛrɛ walima a tɛ seliji yɛrɛ tacogo dɔn walima mɔgɔ min yɛrɛ nafolo yɛrɛ b'a bolo a tɛ jaga bɔ walima mɔgɔ min yɛrɛ ale yɛrɛ tɛ sun a bɛ siran sun ye n'i ko k'i b'o labɛn ko ka taa magan o bɛ taa kɛ baara fu de ye ayiwa ala k'an kisi o ma parce que ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko adamaden i bɛ baara o baara kɛ a ko ale ala sɔnna wa ta'ala mago t'a la fo n'i y'a kɛ ale ala jati kama baara o baara wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujiza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la wala sofa yarda i bɛ baara o baara kɛ f'i k'a kɛ ala jati de kama an y'a ye magantala caman bɛ yen bi maganta kelen don waso de ye bi maganta kelen don fadenya de ye bi ayiwa ne sinamuso taara magan ayiwa fo ne fana ka taa magan ne kɔrɔkɛ taara magan ayiwa ne faden de don fo ne fana ka taa magan ne ni karisa an bɛɛ bɛ baara kelen na karisa taara magan fo ne fana ka taa donc maganta mana k'o ye ayiwa a ɲɛ tɛ se ka dɔn dɛ n'i ma ɲɛ maganta kɔ a ɲɛɲini i k'a dɔn kan'a fɔ ko karisa taara i jɔ ne yɛrɛ fana ka taa karisa y'a ɲɛɲini ka taa mais e tatɔ e m'a ɲɛɲini ka taa donc i bɛ baara i b'a gɛlɛya i yɛrɛ ma parce que ala sɔnna taala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko hijiden ye jamakulu 2 ye hijiden ko maa 2 de bɛ taa makan jamakulu 2 de bɛ taa makan kana ni mɔgɔ miliyɔn caman ye an bɛ ka tawafu kɛ an bɛ ka sɔfa ni marwa kɛ an bɛ taa mina an bɛ taa arafa an bɛ taa sitanɛ bonyɔrɔ la mais ko jamakulu in ye 2 de a ko jamakulu fɔlɔfɔlɔ wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya fama lahu fil akhirati min khalaqin a ko jamakulu fɔlɔfɔlɔ n'olu taara makan olu b'a fɔ ala diɲɛ ne nakun ye diɲɛ de ye n bɛ place dɔ nɔfɛ ayiwa n bɛ muso dɔ nɔfɛ n bɛ jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ ala ne b'a fɛ i ka nafolo de nɔgɔya n ye a ko jɔyɔrɔ t'o tigilamɔgɔw la alikiyama jɔn don dɛ ya rabbi ala kana an ka hiji k'o ye ala kana nurul huda hijidenw k'o ye a ko jamakulu 2nan wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya
hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ako jamakulu filana n'olu tara Maka olu b'a fɔ Ala i ka ɲuman caman nɔgɔya ne ye diɲɛ na n'o ye Ala bato ye ani lahara fɛnɛ. Ala i k'an kisi ka bɔ tasuma ma. A ko de ye hijiden ɲuman ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka hijidenw ani silamɛ bɛɛ lajɛlen Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hiji kɛ. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kuma Ala kira b'a fɔ ka hadisi la man kana hijratuhu lillahi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Oni mɔgɔ min ka maganta kɛra diɲɛ kɔsɔ Ala bɛ diɲɛ di ma dɛ. An y'o mɔgɔ caman ye minnu taara Maka jɔyɔrɔ ɲini na, minnu taara Maka nafolo ɲini na, minnu taara Maka denko la, minnu taara Maka banako la. Ala ye diɲɛ d'u ma, Ala ye muso furulen nɔgɔyaw ye, Ala y'u ka bana kɛnɛya, Ala ye nafolo d'u ma, mais hiji baraji u m'a sɔrɔ. Hiji baraji m'a sɔrɔ. A ko ni mɔgɔ min ka maganta kɛra Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jati de kama. Ne taara Maka, Ala ye hiji kɛ silamɛya jɔsen dɔ de ye, Ala y'a se diya, o kuma mina taa farida bɔ n kan na. Hali n'i taar'o sira fɛ sa, i ka ɲinifɛnw ani i ka laɲiniw i bɛ se k'olu ɲini Ala fɛ ka fara kan, mais i ŋaniya de ye farida in yɛrɛ n'o ye silamɛya jɔsen ye, i bɛna t'o baara de kɛ. Parce que n'i ma kuma fɔ sisan k'i nɛn dɔ la k'a walanwalan, a bɛ kɛ mɔgɔ dɔ kɔnɔ ko n'i taara Maka k'i man ka duwawu wɛrɛ kɛ. N'i taara Maka i bɛ duwawu kɛ i ka nafoloko la, n'i taara i bɛ duwawu kɛ Maka i ka denko la, i bɛ duwawu kɛ i ka furuko la, i bɛ duwawu kɛ i ka baarako la, fɛn o fɛn. Mais fo k'a sɔrɔ i ni ŋaniya min bɔra yan, o de ye mina taa farida de bɔ n kan na. Nka n ka mɛn mɔgɔ minnu bɛ taa Maka yɛrɛ de, ayiwa parce que a fɔra ko n'i taara Ala deli Maka nafolo la k'i b'a sɔrɔ, den na i b'a sɔrɔ, olu ta kun ma kɛ bato ye dɛ. O kuma olu ta kun kɛra u ka diɲɛ ɲini de ye, an'u ka muso furu in de ye, an'u ka nafolo ɲini de ye, n ka m'olu de ma. N'o tɛ n'i taara Maka, duwawu dan de ye Maka ye. Maka yɔrɔ si tɛ ni duwawu ti minɛ yɔrɔ min na. I ni ŋaniya min bɛ bɔ yan, ne kan m'o de ma. Parce que Ala b'a fɔ an ye, a ko innamal a'malu binniyati, Ala kira nɛn kan sallallahu alaihi wa sallam, ko baara bɛɛ ye ŋaniya de ye. Wa innama likulli imrin ma nawa, ko foyi tɛ adamaden ye i mana min ŋaniya. Ya Rabbi, Ala ka ŋaniya ɲuman Ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. N y'a fɔ cogoya min na, hiji ye bato de ye, Ala bato de don. Ani voyage tɔw tɛ kelen ye, a b'i labɛn de, tourisme fɛnɛ tɛ, nka o bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔ a kɔnɔ de, fo mɔgɔw k'o faamuya. Donc an ka hakili to o yɔrɔ ninnu na, an ka hiji préparer, an kana hiji kɛ ayiwa surprise ye k'a bali. I b'a fɛ ka mɔgɔ min bila ka taa, wa mɔgɔ min fɛnɛ b'a fɛ ka taa, kana hiji cu i yɛrɛ kan, i b'a labɛn. A b'a hakili to émission in na, ni Ala sɔnna a ma, nin juma in tɛmɛnen kɔfɛ, ni Ala ye juma fɛnɛ nata in jira an na, insha Allah émission in a sigilen don ayiwa sigilan 3 de kan. O fɔlɔfɔlɔ ye madrasatu wikalatu nurul huda kalanbulon, o ye sigiyɔrɔma fɔlɔ ye. Sigiyɔrɔma 2nan nasihatul imam, al imam Masire Baba Sila, ladilikan bɛ ne yɛrɛ bolo sanga ni waati bɛɛ m'o lase silamɛw ma. O y'a sigiyɔrɔma 2nan. Sigiyɔrɔma 3nan o ye tarikhul islami ye. An bɛna an da don silamɛya yɛrɛ tariku la kɛrɛnkɛrɛnnenya na, ayiwa Maka yɛrɛ cogoyaw ani alikabaw cogoyaw, an bɛna an da don o tariku ninnu na. O kuma bi jumadonya in na an ye dɔ fɔ ayiwa madrasatu wikalatu nurul huda la. Sisan an bɛna sigiyɔrɔma 2nan na, o ye alimami yɛrɛ ka ladilikan ye. Ne bɛ ladilikan min fɔ silamɛw ye, o de ye tawhidu ye. Caman bɛ tawhidu fɔ n'o ye Ala kelebanciya ye, o t'a dɔn. Tawhidu kitabu caman bɛ yen, mais tawhidu yɛrɛ laɲini tɛ a kɔnɔ. Fo silamɛw ka tawhidu de faamuya. Tawhidu ye jumɛn ye? O de ye Ala ka kelebanciya a sabatili i dusukun na, ani i nɛn kan, ani i ka baara bɛɛ lajɛlen na. I ka Ala bato, tawhidu ka sɔrɔ a la. I ka laadala ko, hali dumuni kɛcogo, i ji min cogo, i n'i ka baarakɛlaw cɛ, fo tawhidu ka sɔrɔ a la. I kuma cogoya tawhidu ka sɔrɔ a la. An ma hakili to tawhidu la kosɛbɛ, ka Ala kelebanciya ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ɲuman ani juguman a bɛɛ bɛ bɔ Ala subhanahu wa ta'ala de bolo. Ala k'an kisi juguman ma. K'a fɔ foyi tɛ se ka foyi kɛ foyi ye fo Ala. N'i ye karisa ye min na don min na, i y'a ye jɔyɔrɔ min na, i y'a ye hɛrɛ min na, ni Ala m'an kisi, i y'a ye tɔɔrɔ min na, i
i y'a ye gɛlɛya min na i k'a dɔn k'a fɔ ala de don. O kuma n'i y'o bila i hakili la, o ye ala kelebanciya, o y'a sabatili ye. Ni hɛrɛ don, ala tɛ o hɛrɛ minɛ i la. Ni tawhidu fana n'i bɛ tɔɔrɔ de la, madama ni tawhidu b'i la, wallahi ala b'i bɔ tɔɔrɔ in na. sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. A ko ala bɛna ni nɔgɔya ye gɛlɛya kɔfɛ. O b'a sɔrɔ i ye ala de bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ, i ye ala ka kelebanciya de sabati fɛn bɛɛ lajɛlen na. Donc a b'a hakili to o yɔrɔ la. Diɲɛ baara bɛɛ, baara si tɛ yen nɔ ko min ye ayiwa haramu baara ye, fo ni min bɔra tawhidu kɔnɔ, ni min bɔra ala ko kɔnɔ. N'o tɛ baara o baara n'a bɛ ala ko kɔnɔ, ni tawhidi b'a la, i bɛ baraji sɔrɔ a bɛɛ la. Ne filɛ nin ka nin min kɛ, ne de bɛ baraji sɔrɔ. Kameramani min filɛ ne ka kamera sigi ne kan, ale fana b'a ka baraji sɔrɔ. TV 9 TV a directeur a baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'a ka baraji sɔrɔ nin baara in na. An b'a ɲini ala fɛ, ala m'a kɛra ten. A b'a hakili to tawhidu la. N'o bɔra ye tarikhu, n'o ye silamɛya ka kokɔrɔw ye, an k'a dɔn k'a fɔ ayiwa magan de ka kɔrɔ diɲɛ dugu bɛɛ ye. Magan. Parce que ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ, a ko inna awwala baitin udi'a linnasi lallezi bibakata. A ko so fɔlɔfɔlɔ min jɔra dugukolo sanfɛ adamadenw ye, a ko o de ye alikaba ye. Mais ni ye mɔgɔ caman bɛ yen magan tala la, wali mɔgɔ caman bɛ silamɛw la, n'i y'olu ɲininka, olu b'a fɔ ko alikaba yera alakira ka wagati de la sallallahu alaihi wasallam. K'a sɔrɔ alikaba a bɛ yen nɔ kabini dugukolo dara don min na, alikaba u ye alikaba sigi a kan. Alikaba min filɛ nin n'a b'a ye télé la, ni dɔw yɛrɛ taar'u ɲɛ de a kan, a k'a dɔn k'a fɔ alikaba in ayiwa a ye jɔko 10 de kɛ. Alikaba jɔra u y'a ci, kɔfɛ u nana jɔ ka tila k'a ci fo a filɛ nin y'a jɔko 10 de la. Mɔgɔ caman bɛ yen o t'o kalama. Mais an ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu, danfɛn fɔlɔfɔlɔ minnu ye alikaba jɔ, adamadenw tɛ, jinɛw tɛ, ala ka mɛlɛkɛw. Ala ye mɛlɛkɛw de bila ka bɔ sankolo la, olu de nana alikaba, olu de nana sipasement sigi. Alikaba sipasement mɛ fo dugukolo 7nan na. O de la i bɛ se ka alikaba kogo de ci, mais i tɛ se k'a sipasement boyin. A filɛ nin bonya min na, forme min filɛ nin ye a la, kabini ala ye alikaba da, a b'o forme de la. Mɛlɛkɛw y'a jɔ o sipasement de kan. Donc mɛlɛkɛw de fɔlɔfɔlɔ ye alikaba jɔ. Adamadenw ko hakili to a la, n'ala ye juma nata in yira an na, alikaba ye ayiwa jɔli 9 minnu fana kɛ, an da bɛna se a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Mɛlɛkɛw ka jɔli kɔfɛ jɔn de fana y'a jɔ, olu fana kɔfɛ jɔn de fana y'a jɔ. O kuma bi a filɛ nin jɔli min na, o ye jɔn de ka jɔli ye. Ni ala sɔnna ta ala sɔnna ma, n'ala ye émission nata in yira an na, an bɛna an da so ma. Ala ka juma wɛrɛ yira an na, ala k'an ka batow minɛ. An bɔra batow minnu na, ya rabbi ala k'a minɛ. Ya rabbi an ye ala wele minnu kɛ, an ye duwawu minnu kɛ juma la, an b'a ɲini ala fɛ, ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. An b'a ɲini ala fɛ, an ka jamana a bɛ gɛlɛya min na, tɔɔrɔ min bɛ jamana kan, ya rabbi ala k'a wuli. Mali in y'an bɛɛ lajɛlen jɛ de ye. Ala kira ko ten, a ko hubbul watani minal iman. A ko faso kanu, a ko ye limaniya de ye. M'a fɔ maliyɛnw ye, an ka Mali bila fɛn bɛɛ ɲɛ, an k'an faso kanu, an ka Mali kanu, k'a ta sanfɛ fo ka n'a bila duguma. An bɛɛ lajɛlen k'an jija, an ka kɛ jamana in kanubaga ye. N'an y'o kɛ, ni ala sɔnna ta'ala sɔnna an ma, jamana in barika de b'a la koyi. N'an ye jamana in kanu, barika de bɛ jamana in na. Insha Allah jamana in bɛ segin a cogoya kɔrɔ la. An b'a ɲini ala fɛ, ala k'o kɛ. Silamɛ an bɛ wagati min na n'o fana ye samiya ye, ala ka ji furi, ala ka ji ɲuman di an ma. An bɛ dugawu kɛ 9 TV a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye, sanfɛ fo duguma, directeur a n'a ka adjoint ani baarakɛla bɛɛ lajɛlen, an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. 9 TV ala k'a sankɔrɔta. A bɛ fɛn min ɲini télé in na hɛrɛ la, an b'a ɲini ala fɛ, ala k'o nɔgɔya ye. A bɛ siran fɛn min ye tɔɔrɔ la télé ko in na, ya rabbi ala k'a kisi o ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة
مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله كجمع وريرانا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.